An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi nɛnɛ ye dɔ fana daminɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ natara san kalo filanan février kalo bi o tile 21 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an b'a dɔn k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoniw filɛ dɔgɔ furajɛ ŋɔna na an ka jamana ma ɲɛmaaw y'a latigɛ k'a fɔ ko Faransi jamana u tun y'a yira k'a fɔ ko kalo damadɔ k'u kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko kalo damadɔ ko kuma t'a la k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaaw b'u sɔn wulikajɔ la yɔrɔ caman na waati kelen kɔnɔ na gɛlɛya bɛ ka don yɔrɔ dɔw kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na jumadon jamana lakanabaaw u bɛnna janjugu dɔ kɔnɔ na a kɛra so ye an ka jamana lakanabaaw la maa fila jɔngɛnna nka maa minnu y'a waleyaw kɛ u ye tɛgɛ da u kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ka dɔn k'a fɔ Faransi ka tali dɔw bɛ k'u to hakilila don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kalabankaw fɛ yen kana dɔ dabuga fɛla fɛ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin bitigi feere dɔ ma marifatigi dɔw taara marifa d'ale la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la maliden dɔ ale kɔni masa Ramani ka wele sira ale ma Senegalikaw fɛ a suma ma se ka dɔn fɔlɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ n ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balibakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ ɲɔgɔndanba min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ baara ɲini jamana ka forobaca yɛrɛ baaraw o baaraw bɔra ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ na o min kɛra n'i y'a sɔrɔ o daminɛna sibiri don an ka jamana minisiri ɲɛmaa Dr Chokali Kokara Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan a da sera ma concours min filɛ n'i y'a sɔrɔ fonction publique ye a baaraw kun ye fɛn jumɛn de ye Dr Chokali Kokara Mayiga ye kuma min fɔ kɛnɛ kan an ka minisiri ɲɛmaa lamɛn. gouvernement membre caman bɛ yan an nana ɲɔgɔn fɛ k'u fo ka barikadaw ye ka duwawu k'u ye ka tila k'a f'u ye gouvernement ye ko bɛɛ kɛ Ala dɔrɔn de tɛ fili gouvernement ye ko bɛɛ kɛ pour que concours a ka se ka kɛ dans la transparence justice et équité maa si ka n'a fɔ kɔfɛ k'u ye ale ta bosi Ala k'a di dɔ ma Ala y'a latigɛ mɔgɔ minnu ye a dɔnniya bɛ minnu bolo u ka passer u kana ɲina n'olu passera olu ye maliyɛnw ka baarakɛla di u bɛna maliyɛnw de servir bagamaralaw mɔnikalaw sɛnɛkalaw mécanicien mototigiw chauffeur muso minnu bɛ minɛnw feere sugu kɔnɔ u bɛna olu de ka bila la u bɛna administration baara la donc olu ye jamanadenw ka baarakɛlaw de u k'o don hakili la kabini sisan u tɛ mɔgɔw sanfɛ u k'u majigin u ka baara kɛ k'a f'u ye u ka da u yɛrɛ la n'Ala ye min latigɛ o bɛ kɛ n'Ala min mɛn latigɛ ça veut dire k'a waati ma se donc o kɔrɔ ye mun ye minnu ma chance sɔrɔ ka passer concours la u kana fɔ k'a banna de concours wɛrɛ bɛna organiser 2022 au concours fɛ collectivité territoriale bɛ recrutement bɛ ka kɛ dans les services spécialisés recrutement bɛ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la et puis hali n'i ma kɛ fonctionnaire ye i bɛ se ka jɔ k'i ka entreprise créer ka mɔgɔ wɛrɛ employer i ye tamasiyɛn d'u ma n ko entreprise baw minnu bɛ diɲɛ na min bɛ bɛɛ sanfɛ bi baw bɛ ko Google ni Apple ninnu jeune diplômé minnu bɔra u ma taa baara ɲini mɔgɔ si fɛ dɛ olu de taara u ka entreprise créer maliyɛn jeunes ka t'u ka entreprise u ka da u yɛrɛ la olu yɛrɛ bɛna mɔgɔ wɛrɛ employer président bɛ to k'a fɔ aw ye k'ale yɛrɛ ye jeune ye c'est vrai an kɔrɔla dɔɔni mais président c'est un jeune ko sa réussite c'est votre réussite n'ale ma réussi ça veut dire que jeunesse ma réussi donc o fana y'o don u tulo la i kɛra sɛnɛkɛla o bagamarala o mɔnikala o kɛnyɛrɛ o i kɛra fonctionnaire o i kɛra soldat o baara de bɛ i kɛ hɔrɔn ye k'u encourager k'a f'u ye Ala k'u dɛmɛ. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Mali minisiri ɲɛmaa kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala ka an ka jamana ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o da ka an ka jamana a kɔnɔ na Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye Faransi jamana an ka jamana ɲɛmaaw k'a fɔ Faransi jamana ye k'u ka kosow ni kasaw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na o hakilila min taara min ye CNT kɔnɔ na commission de défense n'o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jɛkuluba min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ lafasa yɛrɛ ma ka ɲɛsin an ka jamana ma kanako hukumu kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ o maa dɔ n'i y'a sɔrɔ o y'o ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa dɔ ye
o ye Fuseni Ouattara ye baara in mun filɛ nin ye France ni jamana cɛ a kɛra cogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An y'a mɛn Emmanuel Macron da ko Takuba ani Barkan k'u bɛn'u ka minɛnw cɛ ka taa mais a y'a fɔ cogo min na ko u b'a kɛ kalo 6 de kɔnɔ an fɛla kalo 6 in ka ca k'u ka minɛn cɛ ka taa a ka dɔgɔkun 2 cayalenba dɔgɔkun 4 dɔgɔkun 5 a kana tɛmɛ o kan barisa ninnu nana yan a tɛ fɛ ka tiɲɛ mun fɔ an b'o tiɲɛ de f'a ye san 9 kɔnɔ terrorisme carila cogo min na Afrique tilebiyan fan fɛ a ma cari olu kɔ sike Faransi miirina de kɛra nin ye ka terrorisme cari yɔrɔ bɛɛ la pour que u ka armée ka to an fɛ yan kudayi donc o miirina mun kun b'u la a bɔra fana k'a b'o galon ta k'o galon da Asimina a tɔɲɔgɔn na k'olu bɛ ka terrorisme kɛ dalaminɛkɛla ye pour que u ka to fanga la hakili la ne mɔgɔ min ye terrorisme kɛ dalaminɛkɛla ye pour que a ka to yan o kun ye Barkan de o kun ye Faransi parce que aw welila ka na san 1 san 2 ko fo san 9 aw bi yan ko bɛ ka juguya aw bolo dɔrɔn de Mali mun y'a wele Mali ko k'u ye mɔgɔ wɛrɛ wele ka na walasa o fana ka se ka dɛmɛ don pour que an ka bɔ nin ko in na a tilala k'a fɔ tugun ko o dɛmɛ man ɲi n'a tila n'a fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ n'a ye mɔgɔ wɛrɛ wele ka na an bɛɛ b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o baara kelen de kɛ mais ne aw wulila dɔrɔn k'a fɔ ko o dɛmɛ man ɲi a tɛ sɔn ma a bɛ tan o kɔrɔ ye miirina wɛrɛ de kun b'aw la wa u bɛ fɛ ka tiɲɛ mun dogo bi Europe jamana mɔgɔw la an b'o de fɔ bi sisan Asimi nalen fanga la a tɛ san 1 bɔ o kalo damadɔ kɔnɔ a ye maramafɛnw ɲini Rusila ani yɔrɔ wɛrɛw k'a di an ka armée ma donc a kalo 3 ye nin ye an ka golomasiri tagabagaw sera ka yɔrɔ caman libéré u taara yɔrɔ caman u ye jihadisiw banbaciw gɛn ka bɔ yen village caman bɛ yen minnu kun kelen don ka u kun bɛ kasi tuma bɛɛ bi u bɛɛ y'a fɔ ko alhamdulillah parce que golomasiri tabagaw taara u ye terrorisiw gɛn u ye caman faga donc olu bɛɛ bɛ hɛrɛ la bi bi in na an bɛ se k'a fɔ dugu min bɔra terrorisiw bolo bi a ka ca ni dugu 600 ye wa mɔgɔ hakɛ min sera ka segin ka t'u ka so ka t'u sigi yen a ka ca ni mɔgɔ 600 ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fuseni Kanye CNT ma don o hukumu kelen in kɔnɔ na min ye Adama Jongo ale ni Baba Dokono olu bɛɛ lajɛlen b'o hakilila di baara min filɛ ka kɛ nin ye yalima a kun ye mun de ye an k'u lamɛn. Ne kɔni hakili la cogoya 2 de bɛ Mali bolo a cogoya fɔlɔ o ye an yɛrɛ an bɛ se ka mun de kɛ an yɛrɛ maliden dama an bɛ se ka jɛ ka mun de kɛ pour que ka nin yɔrɔ ninnu fa walima ka nin jɔyɔrɔ ninnu fa n'i y'a lajɛ sisan nord la mouvement armé ka ca mouvement armé minnu bɛ yen minɛn b'a caman bolo tuma bɛɛ la an b'a ye n'u ka congrès bɛ kɛ n'u ka assemblée bɛ kɛ u bɛ bɔ k'u ka minɛnw yira donc i b'a ye k'a fɔ ko armée yɛrɛ de b'u bolo ye accord d'Alger hukumu kɔnɔna na si k'a fɔ joona joona bɛ se ka kɛ n'u ye pour que olu b'u ka force ninnu ta ka fara an ka armée yɛrɛ kan o kɔnɔna na fana an bɛ se k'a fɔ ko hali an ka groupe d'autodéfense ninnu fana olu fana bɛ se ka jɔyɔrɔba kɛ o la parce que cɛdenw fana b'olu bolo minnu fana a bɛ se k'a fɔ kɛlɛ hukumu kɔnɔna na o ye fɛn caman dɔn expérience dama b'u la possibilité filanan min bɛ yen o ye jumɛn de ye o ye Mali bɛ se ka a tɛgɛ di a teri jamana ninnu ma kelen kelen surtout k'a lajɛ jamana min fana ka terrorisme kɛlɛ o ɲɛ dɔɔni selen bɛ Faransi fana ka niveau la ka tɛgɛ di o dɔ la kelen ma. Barkan kun bɛ yan o Barkan tɛ yan o nin kɛlɛ in a kan ka kɛ Mali ale n'a a dafɛ jamanaw de la donc min bɛ sisan Barkan tagali faamaw ka se ka jɔ u jɔyɔrɔ la nka mɔgɔw k'a dɔn fana k'a fɔ ko kɛlɛ in tɛ sɔrɔsi kɛlɛ dɔrɔn ye n'i ye jateminɛ kɛ Mamurutule ninnu mɔgɔ caman de bɛ ka don u ka kulu la u bɛ ka don kulu la ka da dalula minnu kan fo an ka o dalula ninnu de ta ba la kɛlɛ jɔyɔrɔba bɛ nin kɛlɛ in na sɔrɔsi kɛlɛ jɔyɔrɔba bɛ nin kɛlɛ in na nka sɔrɔsi kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ mara yɛrɛ tagabolo kiri bɛ tigɛ sira minnu fɛ dusuma kasa min bɛ jamana kɔnɔdenw kan ni ɲina kɛra olu kɔ walima bin kɛra olu kan olu ka kow bɛ ta bala cogo min na o de kan ka fara ni fɛɛrɛ ninnu kan walasa an ka se ka nɔya la a ka dɔn fana k'a fɔ ko ni kɛlɛ ninnu ni fɛɛrɛ ninnu yɔrɔjan kow de don sini ma sinikɛnɛ ko tɛ san ni sanw de don fɛɛrɛ walasa nɔ ka se ka bɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Jongo ale ni Baba Dokono ni tun y'olu kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya Ala k'o sabati o hukumu kelen kɔnɔ min ye ka dɔn ka fɔ an ka ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale yɛrɛ baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka jamanadenw miiri lajigin k'a fɔ bɛnkan de bɛ Mali ni Faransi cɛ ni bɛnkan b'aw cɛ n'aw kan ka waleya fɛn fɛn kɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn bonya b'a ko la wajibiyalen don i k'i sara i tɔɲɔgɔndɔn in na o dun ma kɛ nin na i ye u ka décision ta k'a fɔ k'u bɛ Barkan mɔgɔw ni Takuba mɔgɔw k'u b'olu bɔ an ka jamana la k'a sɔrɔ ma fɛn fɔ an ye n t'a siɲɛ fɔlɔ ye juin kalo tɛmɛlen u y'a fɔ k'a fɔ ko u ni armée malienne tɛna baara kɛ tuguni u dun b'an ka jamana la n y'a fɔ cogo min na bɛnkan b'an cɛ
o journée kalo kelen kɔnɔna la ko fana k'u bɛ barkan bɔ an ka jamana kɔnɔ donc a ma barana k'a fɔ u bɔra ka nin mun fɔ nin ye a kɛra u cogoya ye u bɛ to ka décision ta k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ye an tɛ fɛn kalama bon an fana ko a ko selen bɛ yɔrɔ min na ni m'an bɛɛ la an b'an ka jamana fɛ u ko k'u bɛ u ka mɔgɔw ta kalo 4 ka se kalo 6 ma an ko k'an y'a mɛn n ko basi tɛ an ko an fana tɛ o kalo 4 ni kalo 6 k'an to makɔnɔ k'u ka mɔgɔw ta ka bɔ sisan ko fana k'u ka mɔgɔw ta ni tubabu tɔw bɛ bɛn ko la ka sɔrɔ an sen t'a la an ko fana bon n'u b'u ka mɔgɔw ta u ka u ta sisan wa n'u b'u ta fana a bɛ kɛ anw de ka yamaruya kɔnɔna la wajibilen don ka fɔ autorité malienne k'a dɔn u bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na mais bɛɛ n'a tɛmɛnen kan an ko ni gɛlɛya b'an ni Faransi cɛ a bɛɛ n'a ta an ko k'an dayɛlɛnnen don puisque an tɛ an ka dugu ye n'i ta i ka dugu ye a wajibiyalen b'i kan i bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ pour que i ka se ka jugu kɛlɛ i b'o fɛɛrɛ tigɛ wa wajibiyalen tɛ mɔgɔ wɛrɛ kana k'a f'i ye i kan ka baara kɛ cogo min na bon ani Faransi ka ko bɛ ten de parce que olu bɛ fɛ ni mun ka d'u ye an ka taa o sira fɛ bon a dun ka ca n'an taara o sira fɛ an ka hɛrɛ t'a la donc jamana ka hɛrɛ bɛ mun na an bɛ ka to sira de fɛ sisan mais an ko fana bɛɛ n'a ta ni gɛlɛya bɛɛ kɔnɔna la an dayɛlɛnnen n'o bɛɛ ye mais an ko ni mɔgɔ min bɛ na an bɛ fɛn kelen de ɲini a tigi fɛ a tigi k'an bonya an ka jamana ko danbe segin a ma. an balɔdɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Abdoulaye Mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an ka jamana yarabi ala ka bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kolongokaw ka commune kɔnɔ na togolonkorakaw fɛ gɛlɛya kɔni o dili donnen bɛ kosɛbɛ dɔgɔfuranya in kɔnɔ na ka daminɛ alamisa don la fo kana se an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya kɔni dan de y'u ta ye an balɔdɔn k'a fɔ waliyajugukɛbaw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka taa marifa ci maa kelen jɔngin na min ye donsolakaw la o kɔfɛ u tilala k'u to balipɛrɛdi taara maa dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sabula min kɛra gɛlɛyaba ye ka kisɛ don a kɔnɔ o waliya minnu kɛra Usman Tangara b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Usman Tangara Tɔgɔlɔnkura alamisa imeri waati u nana ka n'a daminɛ fo wula fɛ an ka maa kelen jɔngin na an sir'o la ka dugu jɛ jumɛn an bɛ daraka duma waati min na u nana ka n'a daminɛ an ka kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen an ni ɲɔgɔn cɛ titilo kelen bɔ a tɔgɔ ye ko Sabula o maa kelen nɛgɛ taara ka taa don o kɔnɔbara fɛ barakɔrɔla fɛ quoi mɔgɔ ninnu ka kisɛ an y'o ta an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a bɛ saya ni balo cɛ dozo tɛ ale kɔni bɛ foro kɔnɔ dɔrɔn balipɛrɛdi taara ka taa minɛ an dilen na ka se wula ma u nana ka n'a ci wulada fɛ o bɛɛ kɛra juma kelen in na o juma kelen in fana surafana dun waati kɔnɔ u tila ka segin ka n'a ci o dugujɛ sibiri u nana ka n'a ci sɔgɔma fɛ o sibiri wulada kelen fana fɛ u tila ka n'a ci tuguni hali sisan an ka bolimafɛn dɔw bɔ kungo kɔnɔ u ma se ka taa fɔlɔ sisan jabaw ni fɛnw bɔlen u bɛ yen a si ma se ka na so an ka malo pipiniyɛriw olu bɛ ka ja ji sen bɛ ka don a kan i tɛ se ka taa fiyewu Tɔgɔlɔnkura ni Tilebɛ cɛ bi n'i bɔra mɛtiri 100 ɲɔgɔn na u bɛ taa tugu i la se kɔni t'anw ye an mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛ bɛ bɔ fan o fan an mago b'a la an n'o tɛ daba ye ya bi sunatiya dɛ. Mali sɔrɔsiw ma se aw ma o yɔrɔ la ye wa. Alamisa don sɔrɔsiw bɔra yan u m'o mankan kɛ u nana ka na turu cɛ u segira o dugujɛ juma u nana u ye mankan dɔw bɔ dugu donda la dɔrɔn ka turu cɛ ka segin mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an k'u ma an bɛ bila o ye an bɛ taa yir'u la o ma k'u ka hakili la ye olu ka baara de don yɔrɔ maa min bɛ baara min kɔnɔ n'o ye min fɔ i b'a kɛ ten de hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ e sago ye jumadenw ta sɔrɔsiw segira dɔrɔn u tila ka segin ka na an kama o la an yɛrɛw sigi mɛ hali sisan an danda la k'a fɔ k'u tɛna ci su in na sibiri ka kan ka bɛn a tile 3 ma u b'a ci sɔgɔma u b'a ci wula fɛ sufɛ u b'a ci n'a ma daga an da la bɛ an jɛ a tɛ tɛmɛ mɛtiri 400 kan yɔrɔ dɔnnen don duguna yɛrɛ t'a la kuma dɔw la u bɛ bɔ k'u jɔ kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛ b'u la se wɛrɛ kɔni t'anw ye an ka malow kɔni an jɛ n'u kɔ jabaw yɛrɛ an jɛ n'a kɔ parce que a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ i tɛ se ka taa fiyewu. an balɔdɔn k'a fɔ ni cɛ Usman Tangara ye ka bɔ Togolɔnkura a fɔra cogo min na hali bi min ye lakana ni basigi ni lafiya ye ala k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye an balɔdɔn k'a fɔ kurumarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ firi Gomakura kɔfɛla la sɔrɔsiw ka daga yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Zakupe ye Mali sɔrɔsiw taatɔla ye an balɔdɔn k'a fɔ waliyajugukɛbaw ye mini bila u ɲɛfɛ jumadon a kɔni kɛra so ye u yɛlɛla mini kan Mali sɔrɔsi 2 jɔngin na nka u n'a tabalili kɔnɔna na maa minnu y'a kɛ u tilala ka wulikajɔ kɛ ka maa ninnu k'u minɛ ka dɔw bɔ nin na ka tila ka na dɔw ɲɛnama ye jabali kan kɔnɔna na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Mamadu Sumuni bɛ bɔ dɔgɔ firiba la ale b'an bolo nin waati na e ye jɔn ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ye Mamadu Sumunu ka bɔ ɲɔnɔ dɔgɔ firiba. Mahamadu Sumunu an ye kunnafoni sɔrɔ jumadon ko an ka jamana lakanabaw k'u yɛrɛla mini dɔ ka dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnena Gomakura yɔrɔw la ko ka maa 2 jɔngin k'u tilala ka wulikajɔ kɛ maa minnu ye waleya ninnu kɛ ka dɔw ɲɛnama minɛ ka dɔw bɔnɛ u ni na ko kɛra cogo di. Abulayi a kɛra jumadon sɔgɔmadenya fan fɛ ka don midi yan fan ninnu na
anga urusigi tabo kumbora kubita goma kura kukabasi dabanya fala kubita minomblai ala konya ka utara do jangu ku kona na mini wulani na ala konya ka mafla donna anga surasula no bela anga surasu kala ku tsiri ka plaka wala bigu keba no ka manani sorula o yema telengo ni bonani na ka plaka na ni masabanya na mai ka kono ni jabali ko jumado ta ko fe ku kela ka wuli ga jawara ke mugu jugu wara ko ka sego che do fa ba yoro la o ko kira to di abla yo ni kela jumado ve samedi do fana mugu jugu do kun do na do fa ba na fla ko ndi nyante ala ka nyu le blanga finitikula ka mo na na samedi do ula ba shaka kana mini fara na se kana asoti ala ko ne ko ya wuli mama bana mama je ba sima masisoro maradu numbila mabi togodi lakana kola maradu ngoni be to do tan ngani kunu yere kasoti bulu muso na mo soro da bafuro le no kan ganja da mado tim wala mo ko na so na basima masisoro o kala kunu mo fa maradu ngoni me ka ta do na do mo anga fangao anti da mo ka o na ko ne ka suma doni sisa ali sisa mo mo ma se ka baka ko ci doni o na tabele jin ali sisa mon tise fangao ko ne se ko fa ali bi man mun salula ko ni mata de ande hali yoro mun sa fara ko fana maligre kunu nana bolo reta kunu ko butana e fara mun aduna suma do mun an to kon do folo ko ni kunu nana dana kan merla ko butana e fara prabu gu maligre folo de hali bi an yoro mun be fara gu madale de ma tsega do ma tseka bo akutu kima yele folo ko mun woni se na an woni jigi da ma kan na sira kan dala ko ni kada ni ka madale folo de na an jigi da mu ka aduna dala do na to halo tuma ga inshallah ambe dugo ke yarabi ala ka dale mi ka do ka fo lakana ba wuli ke jomin ke jumado ka kla kana do ko friba yoro la kana mini do sore ka kla ko wuli ni na yone chama ambe dugo ke ala kan num bara mun be sinabi ka se ka nu yakuba jamana embasi na lafia ambe se ka to strafe choko mina nambura e nyono marabolo kona na shokun ka ufe ulu bila mabe choko jumede la jene babu nyefanye angalame jarba kulu bali washo amon mbaya lafia kun danyi ku an malo masege ka niyama ko yaba kedi abika malo safe nda jaba jala sege dinde ono furo taw amu bulu ta mu gora tuni le manga dit mandala manga nyara bana bangui toro su kono ku sira ko kono musenda o maya angoni bani na se alibi abi dugo kani su kuru marfa ka ban do koro ala mi dozo barka amuru digi sigira folo alibi ala ku kena yangoro dozo ba ka on lakana dogo ko dozo e utoro yalma dozo ka toro ma se awma wallahi ku toro ma se awma sababu bla sigo sigira sisa ni dozo ku sigira nyama ka umlila tabi dozo de ba ka ungana sisa dozo jumon de be ni awga lakana bi ka ke olu fe o dozo jumon bian wara dozo bi do bala ka kuma tema fo ko dozo bala ka keni ta ka nye soluma olu tu ku no ta kwani ni dozo kwani ngona amani tumi mali surasu ga wuli ga jok kuma be sena usera umaywa ukuba no ko bana ga umeka umay folo yoro bilama basigi bi chogodi yoro bilama be basigi dodoni ama ba pe o de nga be basigi dodoni folo ko daw ko ne kulu ka kun siga tayro shi aw be ga siga tayro la dondoni biwa dondoni an jara ba ke gela dondoni ni wele be mu de me dona alibi ku de me ke dangi da ngi ba furo taw ko ne ke bulgi kan bulgi sege de bibi na be ga siga to lawa ami ta dondoni sabunu yi foro bi mine wutani ye ko burumushi mbe mamu je doze ye ke burumushi ko pa fo nyana o gela di manga ambalo den ka fo ni tuye jeneba kulibali kanye ka bo shokun afra choko mina ndonjo ko la kapsa tambla njogo la mi jamana embassy lafia ni bebe ka kuleno de bi ala ko sabati nambura ye mi ka do ka fo kurumari ka fikira ni na dogo fri temene mali surasu ye wuli ka jobba minke o sefe utega dara dogo fri ka do ka be ka do ka fo bololo sanvela la bi anye sirlembe dogo fri dugu me no e jakura ka 18 surgutu abi boy be itafo femi be ni asoro no kuma be menaka bo sigdala maudala olu ya ira ka fo tiendo do bala ka taka ke ko mina fo ni asoro me wuli ka jola ube ka fo ku be ga ira la kana ke nga obala u ira de bala ka gelata ka nyesi u ira ma ya ira ka fo ko tere ni ma ko fole min fle ka fo ko be ala wal matala ulu tikuma ka ko be femi fo atumbora dogo free o ye sanchamande kata sigi kungo kona la na manya ko ayeni ke bato ko tiba wolo la dogo free ka donga na soro ni ko jogo mimbiga fo no de do kayo ke ka do kani dogo free je makanto wa dogo free tan la ko do hogum kona na kuma collaborateur de bi kuma mbiga fo la no do anu luti akla kelinga yere kunde sigida yere kona na yi kaso yake kamini sanga janko atu mena unche ni ka yelema amena na yoro mena no kungo danyi ambe dogo ke ala ka klin mandama nambura yemi ka dogo fo umusanga ke hotel masurna la Bamako wilga do kera buchitido marfatido ni yesro bandu e kata duaka o kaseka dangarala o wilga do yire kera akira mayre mina ale banye fanye angalame 21h50 wakati nebe bitiki kono bon ni ndogoni fla ani ndogo muso be nono fere la dala ba umbe te wulla bitiki kono ne bora ne bitiki datu umeta nyega na kana woni bora ne tara nyega na
u nana u mɔgɔ 4 marifa 3 de b'u bolo u nana moto 2 la bon ne bɔra ɲɛgɛn na ne bɛ ka na ne ɲɛ bɛ u bɛ ka nɔnɔ feerela minɛ ka godo kulela ka ne wele ne girinna ka n fiyɛ ka na marifa kalasin kɔku bɛ kelen bolo o y'a kɔrɔta ka parrɔ kɛ kɔ bon ne n kɔ bugɔ ka segin sisan ne y'a dɔn yɔrɔ ma ye donc ne seginna ne kulela ka mɔgɔ wele n ko zon ne bɛ gidɔrɔn sanfɛ ne mɔgɔ dama dɔɔni dɔrɔn o ye kisɛ ci n'o kisɛ ci mɔgɔ bɛ yɛrɛ kɛ bon ne tora tan ka segin de la f'u y'u ka opération kɛ o tilala o ka sɔrɔ tɛ mɔgɔ 4 de don u nana moto 2 de la moto 1 fɔlɔ de nana jɔ o kelen ka n'i jɔ u 2 jiginna masque b'u la kelen ko nɔnɔ bɛ wa nɔnɔtigi ko awɔ nɔnɔ bɛ ko nɔnɔ jolila a ko ma nɔnɔ litiri 100 a nana jɔ o kɔfɛ a ye ne grand frère ɲininkali kɛ ko yan de Jalo Gorko ka yɔrɔ ye wa o ko awɔ yan de Gorko ka yɔrɔ ye bon o y'a sɔrɔ a bɛ ka kɔnɔna lajɛ finɛtiri la quoi a y'a ye ninnu bɛ a ka sɔrɔ ka élément tɔgɔ signaler k'u ka na bon an yɛrɛ ka yɔrɔ la u ye mɔgɔ 3 de jogin ani muso in de b'a kɛ mɔgɔ 4 ye u ye kisɛ kɛ ka mun jogin o ye n dɔgɔkɛ ye parce que kisɛ donna ale sen fɛ ka bɔ donc u ye marifa jukuru de kɛ k'u bugɔ k'u bana mais balle perdue mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ bon an ye wele bila finitigilakaw ma mɔgɔ caman y'u wele finitigilaka dɔw b'an kɔfɛ yan terrain kɔnɔna na yan mɔgɔw bolila k'u wele depuis opération kɔnɔna na bon u ma na fo ko kɛlen ka ban ninnu taalen ne yɛrɛ b'u gɛn b'u ne sen na n bɛ ka boli kɔ n ko zon après u taalen ka don carré kɔnɔ carré 2 3 ninnu fana y'u ka beji ta u ni vitesse nan'u jɔ o y'a sɔrɔ opération kɛlaw taara ka bɔ u donnen u ye kisɛ ci u ye an ka kɔfuru 2 de ci kɔfuru fɔlɔ an ka journée nɔnɔ feerelen wari o b'o kɔnɔ kɔfuru 2 na ne yɛrɛ bitigi feere ile journée feerelen de b'o kɔnɔ quoi bon kɔfuru 3 nan bɛ sanfɛ ne yɛrɛ ka wari tun b'o kɔnɔ mais ma se k'o dayɛlɛ o tile bɛ ne yɛrɛ kun y'a essayer k'a dayɛlɛ cogo si bolo ma se k'a dayɛlɛ o kɔni an ka journée feere u y'o de ta n'a fɔra ko nin de bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na vraiment a bɛ n jigila misɛnya a bɛ n jigila misɛnya ni mun ye an ka finitigilakaw bɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ ko kɛra k'a ban ka sɔrɔ u ma na o ye n jigila misɛnya a filanan ye mun ye hali an ye bali minnu tɔmɔ u ye bali minnu ci an ye bali dɔw tɔmɔ n y'a essayer n ko mun photo ta n'o an tɛ mɔgɔ de bali minnu minɛ k'u bila n ko a ma kelen ba a ma ci n k'a ka di hali n k'a photo ta ko non a y'a bila poche ne bɛ mun fɔ dɔrɔn u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la insécurité Bamakɔ kɔnɔna na vraiment a b'an ɲugan yɛrɛ la quoi a b'an siran u ka fanga ɲɛ fɛnɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye wulikajɔ tara ka ɲɛsin maa min ma fɛn min y'a la ni sodakoba ye kunkolo ka kan ka to fɛn min na ni dɔ yɛrɛ ma to la banfula k'o ye ala tanuya nafolo ko o ka fisa ka tɛmɛ ni dangarilen maaw ni na ni si tɛ fɛn ɲuman in kan dɔ ka fisa ni dɔ ye n ka bakɔrɔni mɔgɔ ko ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la ala k'a hakili ɲuman d'a ma yarabi maa minnu bɛ nin kɛ ka se k'u kɔ bɔ fiɲɛ na n'an bɔra ye Mali ye gɛrɛn tɛ sɔrɔ sɔni an mangun bɛ i ka dɔn k'a fɔ a tile 50 kan o min kɛra yalima bɛ cogo di Mali dama don wa min ye Konowari jamana kɔnɔ ye ko gɛlɛya in bɛ ka wara ye kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan maliden dɔ sigilen bɛ Konowari jamana kɔnɔ n'o ye vie ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jɔnni ne tɔgɔ Vie Sila ka bɔ Saint-Franc a bɛ Côte d'Ivoire mara la ne ye maliden Vie Sila aw ye malidenya sigilen bɛ Côte d'Ivoire gɛlɛya minnu talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a gɛlɛya bɛ aw fɛ Côte d'Ivoire cogo di ye bi ne yɛrɛ la a gɛlɛya kɔni a bɛ jouer la an yɛrɛw ka yan kosɛbɛ parce que an ka fɛn activité tun bɛ cogo min na sisan a changé la kosɛbɛ yɛrɛ o kilo kelen bɛ an fɛ yan 600 700 400 de tun don 400 100 najini kimavi kɛra den kelen da 320 ɲɔ kilo kelen sisan u b'a fɔ 110 sinon ale tun ye 90 70 essence kɔni essence bɛɛ montelen don m'a dɔn min kɔni de nana ni essence ta ye sukaro kilo ye 160 tulu fana ye 240 litiri kelen an b'o cogo de la sisan gɛrɛntɛ bɛ Mali de kan mais munna ninnu bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla Konowari jamana kɔnɔ bi k'a sababu kɛ embargo ko nin parce que yan sogo caman bɛ bɔla Mali de la sagaw ni misiw bon Mali ni Burkina de bɛ yan mɔgɔw servir a la bon komi coup d'état kɛla jamana fila bɛɛ la bon i b'a hali ni Burkina ta fana tun bɛ don a bɛ dɔgɔya fɔlɔ aw minnu bɛ bi n'aw sigilen don Konowari aw yɛrɛ fɛ embargo in Konowarikaw bi embargo in wuli de ka di olu ye wa walima hali bi u b'a fɛ embargo in ka taa ɲɛfɛ ni walahi Ivoirien fara Malien ka bɛɛ ko k'u bɛ Mali kɔ an bɛɛ jɛmakan don ko ka embargo nin wuli ka bɔ Mali kan i y'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka taa fan kelen sinon n'i ye jamanaden ta 100 sara la 90 kɔni olu bɛɛ ko ka embargo wuli ka bɔ depuis ne yɛrɛ kɔni ni mɔgɔ b'a baro kɛ walahi bɛɛ fɛ a ka wuli ka bɔ Mali kan mun de la Konowarikaw wala ka Mali ka embargo hami ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan o ye min ye bi na i b'a dɔn jamana bɛɛ an ka sɔrɔw dilennenw de ɲɔgɔn na quoi i bɛ fɛn caman ye yan i b'a sɔrɔ cogo min na i t'a dɔn i b'a ye ni a gɛlɛyara waati min na de i bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ cogo ɲɛɲini n tun bɛ nin fɛn nin sɔrɔ da nin na mais bi pourquoi n t'a sɔrɔ o la k'a sababu kɛ gɛrɛntɛ tun bɛ a bɔyɔrɔ la mais e kun t'a dɔn walahi ne bɛ min fɔ bɛɛ ka wuli ka jɔ pour que ko min binna Mali ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ parce que ne ni mɔgɔ caman b'a baro kɛ o ko Mali ta n'a position a ka gɛlɛn quoi mais farafinna bɛɛ bɛ a laɲini Mali ta ka ɲa ni Mali ta ɲɛna bɛɛ bɛ bɔ a nu ma quoi kumakan laban an bɛ min fɔ farafinna ɲɛna an bɛɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ko kelen fana bɛ Mali la n tɛ se ka bɔ kuma na bila fo m'o f'i ɲɛna adamaden impôt bɛ sarali min kɛ n b'a ɲini gouvernement fɛ walahi u k'o bɔ an ka fɛngɛ na adamaden ni sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'o dabila k'o bin ka bɔ Mali kɔnɔ pewu parce que a plupart tɛ burusi kɔnɔ mɔgɔw ye quoi ne yɛrɛ bɛ taa la Bamakɔ n b'a ye la Bamakɔkaw t'a sara bon ne ɲininkali k'a la duguba caman na a tɛ sara quoi
an b'i yɛrɛ fo Ablaye wala an b'i fo i ka fasoden ɲuman na i ni ce ni baraji mɔgɔ caman de bɛ ne wele don o don ko n ka i ka kunnafoni ci u ma ala k'i sara. An b'a lɔn k'a fɔ ni min ye ka dɔn k'a fɔ vie sila ye ka bɔ Konowari maliden don a fɔra cogo min na an ka gɛlɛya min n'an da b'a kuma la yarabi a bɛ kɛlɛ sira o sira fɛ ala k'a ban pewu u y'a fɔ cogo min na ni t'i gatigi ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn i b'a fɔ n dɔn ma gɛlɛya min b'an kan ko gɛlɛya kelen bɛɛ Konowari jamana kɔnɔ bi ala ka gɛlɛya ninnu ni ka fura sɔrɔ a la n'an bɔra ye kitakaw fɛ kita yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Misabugu ko dɔ de ye a den n'i y'a sɔrɔ a na kɛ denbajugu dɔ ye ka se ka taa den fili o kɔni kɛra so ye den kɔni den min dalen bɛ masakɛya kama o fitinin ma tɛ sa bamananfini na dɛ wulikajɔ kɔni kɛra den kasi ka fɛ dɔw ye den ye ka se ka den ta k'a di an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaw ma i y'a ka pɛrɛtigɛ d'a ma maa yɛrɛ min kɛra so ye ne ka den ye ale bɛ seereya d'a ma an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Seguba Jara ne de ye Musabugu dugutigi an tilenna ne ka so an bɛ baara de la. Bon sisan Bala olu tɛmɛntɔ olu de ne wele bon ko ne kana sisan ne ko mun bɛ yen ko non ko ne kana e ko min bɛ n ka taa ɲɛfɔ ɲɛna bon ne yɛrɛ ka musokɔrɔba fa siranna o yɛrɛ kun ko ne kana taa ko ne t'a dɔn ko mɔgɔ min don ne ko wa n ko n jɛɲɔgɔn de don parce que k'a kɛra ne ka so kɛrɛfɛ donc ko ne kana ko an k'a lajɛ bon ala kɛ an nana kana lajɛ an y'a sɔrɔ den de wololen don k'a siri fini kɔnɔ k'a bila kuruwo la donc directement an ye polisiw wele polisiw nana an ye fɛɛrɛ kɛ ka den labɔ o ni den bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la bon an ye den labɔ waati min na vraiment basi kɔni kun t'a la parce que an ye den ɲini a kulo kan yɛrɛ fɛ min yɛrɛ ye den ye o ko ale tɛmɛntɔ ale kulo b'a kulo kan na donc directement ale fana ye sira fara k'i munumunu fo ka wo kɔnɔna lajɛ donc kana den ye sisan donc o de kɛra a ye cogo ye mais an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka den ala k'a balo. Ala ka den balo maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra sɛbɛnni ka fili yarabi ala ka tɛgɛ da o yɛrɛ kan denbajuguya ni y'o de ye yarabi ala kan kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔnɛ musojugu ɲɔnɛ den ma n'a fɔra b'i ka den sɔrɔ ka tila ka t'o fili ni yɛrɛ tun fili la fɛn sɔrɔ ko kuma kun tɛna ye i yɛrɛ la ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye maliden dɔ ye Senegalikaw fɛ kunungo Masaramani ka wele sira ale ma an b'a lɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka u balimakɛ in su ka taa bila moriko la nka fo nin yɔrɔ in na ɲɛ kɔni ma se ka sɔrɔ a la fɔlɔ k'a yɛrɛ ye ɲarɛlaka ye o de bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka bugunatigɛ sɛbɛnw na i y'a ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an ka taa Senegal nin waati na Mohamed b'an bolo yen nin waati na e ye jɔnni. Ne tɔgɔ Mohamed Traoré ne ye maliden wa n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dakar ma. Mohamed Traoré an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunun ko maliden dɔ ko Masaramani ka wele sira maliden dɔ ma aw bolo yen nɔ ko nka k'a soma si ma ye a ko kɛra cogo di. Ablaye ne yɛrɛ terikɛ de don a kun man kɛnɛ a ye tile fila kɛ bana la. Ala y'a ka kalifa minɛ la an y'a ka mɔgɔw ɲini ka dɛsɛ an ma kɔntaki foyi sɔrɔ kɔntaki min bɛ se ka a ka mɔgɔw yira an na a tɔgɔ Ali Ɲare a bɛ bɔ Bamakɔ Ɲare la. A fatura cogo di aw bolo yen. A kun man kɛnɛ de a ka bana yɛrɛ n'a ka fatuli yɛrɛ ma tɛmɛ tile 3 ɲɔgɔnna kan. A kɔni nana so kɔnɔ kununko sɔgɔmada fɛ a wulila k'i jɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a bɔra ka bin bɔ a bɔlen ka bin yɔrɔ min na dɔrɔn o de kɛra a taalen. An taara n'a ye hôpital Fani na n'o ye Dakar kɛnɛyasoba ye vraiment yana an ka se k'a ladon morgue kɔnɔ yɛrɛ u ko fo an ka parents ɲini k'a ye mais an y'a négociation kɛ pour que a ka se ka don a donnen kɔfɛ sisan nɔ yana an ka se ka su sɔrɔ ka bɔ yen faut que f'a parents ka ye an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ Ali Ɲare dɔnbaga ye k'a bɛ Dakar kɔnɔ k'i dɔnbaga de don an b'a deli fɛ i ka an contacter an ka numéro la ne yɛrɛ ka numéro 77 335 88 19 77 32 5 98 19 a ka carte d'identité b'a kun bɔn a si bɛ taa san 27 ɲɔgɔnna la an ye min sɔrɔ sɛbɛn kɔnɔna la Ɲarela de b'a ka sɛbɛn kan bon sɛbɛn min yɛrɛ b'a bolo a y'o ta yan nɔ de yan ambassade la an ye ambassade yɛrɛ wele bon ambassade ko an ma ko il faut an ka a somɔgɔ de ɲini fɔlɔ hali ni olu yɛrɛ taara sisan a somɔgɔw de ɲininkali bɛna kɛ fɔlɔ. A yɛrɛ a kun bɛ cogo di a ka surun a ka jan cogo di. Bon a ka jan a ka fin a gabarilen don parce que a kun bɛ nɛgɛ ta yan nɔ a nalen yan a donna nɛgɛ ta la o kɛra k'a gabaru bonya quoi. An bɛ welemada min bila maliden bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ Ali dɔnbaga ye a tigi ka sabali ala kama a ka ɲɛ an ma vraiment an balima de don an t'a dɔn n'i y'a ye an bɛ ka kunnafoni bila a ye maliden anw ye maliden an ye ɲɔgɔn sɔrɔ wali jamana de kɔnɔ bon anw ye joli kelen ye an bɛɛ faso kelen mɔgɔ ye an bɛ obligé sisan nɔ ka recherche kɛ a somɔgɔw kan ka taa an balimakɛ su don ko ɲuman na an yɛrɛ a b'an yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na an t'a dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mohamed kan ye a fɔra cogo min na min y'an badenw ye n'a sɔrɔ ni maa o maa dɔnba don a fɔra cogo min na i ka wele bila ka se ka fɛɛrɛ kɛ an badenkɛ a ko kunnafoni bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ala ka somɔgɔw ala k'u ye n'an bɔra ye Kɔnɔbugu marabolo kɔnɔna Kɔnɔbugu ale bɛ Segu marabolo fɛ min ye wulikajɔw kɛra dɔgɔfɔrɔya tɛmɛnen an ye kunnafoni dɔ ma k'a fɔ ko dugutigi buramuso ko dɔ b'o la n'a ye wa ko wulikajɔw fɛ ko tɛgɛ tilala ka d'a kan dɔgɔnɔkɛ ani muso min b'o la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma
mi ye somɔgɔw yɛrɛ olu b'an bolo nin waati na aw bɛ min. Ne tɔgɔ Mayitan Sago ka bɔ Marobugu. A filɛ nin ye Kɔnɔbugu mara ani Kɔnɔbugu cɛ ye kilo 10 ani 3 bɔɲɔgɔnko. Dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na tarata aw tun ye kunnafoni di ko dɔ bolila ni a ka dugutigi denkɛ muso ye ko a tɛgɛ dara ka tiɲɛ don wa. Tɛgɛ dara ka bila kulo wɛrɛ sibiri 18h waati an ye tɛgɛ da ka Sikaso ni Kutala frontière la. Dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Koro Baraji yɔrɔ la an ye tɛgɛ da kan. An nana n'a yɛrɛ sisan a b'an yɛrɛ bolo yan nɔ. A y'u minɛ cogo jumɛn na? An nana ni muso ni cɛ ni den bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka na n'u ye. A yelen kɔfɛ aw nana n'a ye a y'a di faamaw de ma walima u b'aw bolo cogo di? A ye mɔgɔ ka juru sara an y'a bila ka na Ala to. Aw buramuso dun? An buramusow bɛ yen nɔ n'o cɛw kɛ cogo min na mɔgɔ ti se ka décision fɔ o la. A bila kulubali n b'i fo kosɛbɛ. Mɔgɔ fɛn b'an wele ka bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ye bɛɛ appel mɛn an ye bɛɛ kunnafoni mɛn. Abla kunnafoni a jɔyɔrɔ belebeleba yɛrɛ ko in na. Parce que mɔgɔ caman y'an wele hali ka information dɔ d'a ma information kɛra information siriw ye. U ko k'u ye kunnafoni lamɛn u y'an wele dɔw yɛrɛ y'an wele k'a fɔ ko olu ye fan dɔ fɛ bɔgɔ yɔrɔ expliquer an ye. O y'an dɛmɛ ko in na kosɛbɛ. A kunnafoni vraiment nafa b'a la. Bon an kɔni min fɔ hali bi dunanjigi kɔni vraiment gɛlɛya la kosɛbɛ a ka ɲɛ mɔgɔ ma wa tila ka n'i sara ni ko in ye dunanjigiw fɛ. Mais mɔgɔ ɲuman tɛ ban diɲɛ kɔnɔ halisa an bɛ Ala de fɔ ka Ala barikada. Ani aw yɛrɛ a ye cɛsiri min kɛ ko in na quoi. Ala den k'a fɔ ni tun ye min ye sago kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala ni n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bolila tan a yɛlɛ ka tɛgɛ da kelen na bɛɛ lajɛlen kan min ka dɔn ka fɔ lafiya ye ka se k'o don sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ nin kabako ye dɛ k'i ladon ka tila ka nin ɲɔgɔnna kɛ nin ye dabalibanko ye Ala ka kile ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an bala k'a fɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen na min ka dɔn ka fɔ B3 Dozoba n'o ye Sɛnɛ Danbele a y'ale ta nɛgɛjuru sanfɛla la a da sera ma wulikajɔ minnu bɛ sen na ani sigafɔ minnu bɛ yen k'i k'a dɔn dugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn ne ka bɛnkan tɛgɛnɔbila k'a fɔ k'u bɛ sɔn jariwala tigilamɔgɔw hakili la ma k'o kɛra yɔrɔ min na o ye Ndobugu de ye o kumakan min fɔra min y'an balaka dɔ ye n'i y'a sɔrɔ ale bɛ Ndobugu Umu Kulubali ka bɔ Ndobugu ale ye ka kuma jaabi a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Kunnafoni min b'an fɛ yan nɔ sisan o ye an ni donsow cɛ de don donso minnu sigilen don an dala Betiriwale an ka kunnafoni yɛrɛ gɛlɛmanba ye olu de sisan u sigilen don an dala yen sira in na yen nɔ u tɛ wuli wa n'an ka mɔgɔ minnu tɛmɛna u b'u minɛ u bɛ dɔw yɛrɛ faga yɛrɛ parce que hali waati jan dɔ kɛra la u ye dugutigi denkɛ faga k'a don bɔrɛ kɔnɔ ka taa fili Bekati an yɛrɛ kɔni anw jigila tigɛla Sinaga ko la pewu don o Sina tun bɛ ka kuma min fɔ ko ale ni anw de bɛ ɲɔgɔn na ko tɔnsigiba mun kɛra ko dugu tɛmɛni kɔ o ye wajibi ye parce que anw jigila misɛnyara ale de ka ko la n'ale bɛ daga sigi normalement la tun bɛ taa daga de sigi aw ni kɔfɛ kuma ale bɛ to aw ni kɔfɛ cɛ aw bɛ to ɲɛfɛ cɛ mais n'e taara ka taa i sigi aw ni ɲɛfɛ cɛ k'e bɛ ka anw gardi est-ce que o ye gardili ale nana anw de kɛlɛli kama a ka wuli ka bɔ anw da la anw jigila tigɛra ale ka ko la parce que besɛnkaw minnu filɛ nin u ka malo jenina u ka mansinw jenina u mago bɛɛ sara ale sinɛ balolen de a ma se ka foyi dilan la a filɛ Betiriwa yɛrɛ mun fɛnɛ dala yen u mago sara u ka malo jenina musow ma se ka baara foyi kɛ a bɛɛ sababu ye ale de ye ni pilasi b'ale la faabakɔrɔ ninnu a bɛɛ mago sara ale balolen don n'ale y'an ka lamini donso de o de ye an jigila misɛn ale ka ko la ten ale ko Ndobugubakaw ni ye bɛn kɛ k'u kɔfɛlamɔgɔ ninnu bɛɛ ye bɛn kɛ u bɛ bɛn kɛ u kamana ma guwa jigi b'u la faamaw ti ka tulo ma gɛn ale fana sigilen don anw de kama ale nakun tɛ jugu kɛlɛ koyi anw tigɛra ale ka jugu ko kuma in na sa a ka wuli ka bɔ anw da la a y'a fɔ ko Betikaw donso tun t'u fɛ yan n'u ma se k'u bɔ bolo la wajibi tɛ u ka bɛn ɲini u mago ka na sa u ka na b'u danbe kɔnɔ hali sɔngɔka minnu filɛ nin ye n'i y'a u ka jamana ci la n ko u ma sɔn bɛn ma mun kɛ k'u jigi kɛ olu ye u ma b'u danbe kɔnɔ u jigila ma tigɛ n ko Sinɛ balolen tun bɛ a tun tɛ se ka wuli ka t'u bɔ bolo la k'a bɛna fɔ ko kumana ko anw de ye tiɲɛnikɛlaw ye ko anw de ni kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw ma bɛn ɲini n'olu ye walasa anw ka taa an danbe kɔnɔ an bɛna mun baara suguya wɛrɛ de kɛ bilen anw fɛ k'ale ye cɛ de ye o tuma ale tɛ cɛ yan o tuma pilasi foyi de t'ale fɛnɛ na wa hali ni n'a ye nin mɛn sisan a bɛna cɛbaya kumakan de fɔ ale m'an ka cɛba kuma fɔ bilen lamini in bɛɛ mago sara k'ale sigilen tɛ yen nɔ wa ale de ye an ka jamana in donsoba ye a dugu tɛ mɔgɔ si la bɛɛ bɛ k'ale de tɔgɔ fɔ nin lamini na ale bɛ ka dɔgɔfirikan minnu ko fɔ nin olu ka cɛya anw dalen b'o la dɔgɔfiri donso filɛ nin u ka cɛya siga foyi t'o la Farabugukaw siga foyi t'a la nka n'i y'a ye ale ta kuma cayalen don n ko jɔsen de t'ale kɔrɔ ale de sigilen bɛ bandiya la ka taa to ka taa don gaw kɔnɔ gaw 1000 sunkalo k'a sarala ye NSNkaw fɛ a sarala BSNkaw fɛ Dabakoun k'a sarala n'i y'a anw ɲɛfɛ mɔgɔw anw ma sarala anw de ma d'ale la a ka dugu in Sofara filɛ nin ye Sofara minɛna Sinɛ ɲɛna Sinɛ boli ka bɔ o la i ka n'a sigi anw da la i ma wolo dugu min na o dugudenw hinɛ t'i la
a ko ni an to yede ayandi o be former ku bla asiraga sisa ayera hakile mu ye sora su de ka ale fa ayera ka kana ko fe dugu nunu be ci ni se ga o de ba ko no bi wa atse ko ke bu atse ko aga ka ala ka maka wuli ka bu on dala de che si le no ko wuli ka bu ika nga sigini tigila mu ko dala biya sina ko na ke maka on de ku bi le wale de ko ke mega jamana invite anga jawa sira mobili ba ti se ga bo ni mobili ba bora sina bu ukume sira anga sene fa on shit se ga bo dafe anga che shit se ga bo dafe be ko sine e shit ana ka mari aka lame aka se ka wuli ka bo andala ko dafa dugu tara benyonya tando bugu bala o kuma e chenwa o kuma ti chafoye so fe benyo wanya nyini utari ka dugu de la ka tafiye ko anga guru musudu na modo ubankele wo fe na anga chewa jaga o fara nyoga ka tabi almani ba anga chewa yo ke no ma ke marfati ni mo ko ti fly ko ni goda wera masoro e sola wori ya to uga usona o kuma ma anyiru dum ba do fana chere la se ta onye jigi ya ta onye fanga wera te auna an sonu ko kuma wa ma so ko kuma ga mo wera kelere an sonu ko kuma ma an sigile na ngadu sine nunu ya ire ka foko mamunu e benyonya tani jari wala tiglama we ani olu munu ma so ga benyonya ta kulu tsega ben kangelenga ere fe munu ye benyonya ta o tunganga kewa wona e benyonya ta akunkanga ke parce que o ma jigi foyi yera la mu tsega jira no ma benyonya ta ni sababu ni tsega au bali tola umodi odi ublala sineka daga uluko kuluka uga marfata kuye ko ba wulika jota ko ka do jugu ni yenche o bara min be ni sineka mo ko kulu sigi kuyo o bara utala ka wale ayewa o bara ma ta ka wale no kun tara ne sina ku yo ke mo ku di sina sabute sina ma se ko ke sina ya mu flani kami ala sina ya da se ma bla ko fe dugu ne ayere ba do aka woni ya do nga fo jamana hine ti sina na ko ne na la lo balia de la jamana ga no ta mi do so ma da boni ga ma do so tini to ya yere do so munu be anya bula ale tay woni amakanye ka anga kuma de be sina ka daga no fe sina ka daga en kele to no ta do so to shi ko mangoni sina ke me ka daga mun sigi na ke me ga fara jugu ko on de te jugu wode madi awni akaleme ka aw balika teme ka utitami kwanti teme ka ta nyono dugu ko no anti tanga ti fo ila anti so bi teme cho de tsaka teme dugu ka kana amali dinda ma fene ka ke nyona chere la o majani ama bema adle ni fo ki barikada parce que e ka nga ko nunu de nyini fa mo bi tsaka an wan kala ma chogomna amu e fo ke barikada ola ambalo nan ka fo ni tuye umukulu wale kanye ka bando bugu ambe dugo ke anga jamana basigin lafiya o bina sira fe yarabe la ka anga jamana blu sira kan nambura yi amita jamana ko Canada Mohamed Samake mumbe bolo bi Karamoko Abdoulaye ya foto komina amita Europe gonka amala dona ka fo mi Europe konna do France temene la ami fin ba mu wele ko Elise ko ale ko ne chen ba ko ne se Europe dugu chama ma kéré la ni Europe unita iba ka fo ko ma kon to nyona ko olu bereje kasalo nina ko wa France konna la sa ko abi du ba kemet bisa nyona bo munu ko ne ni olu ko ni ndan nulu ko ni ko gela ko ni olu soro ni jinse fe nambura mi Joe Biden fokata se Emmanuel Macron ko lu ko ne nyokon soro ne ka juro fe karido korofo famba kon ko abulla mi Ukraine gela mi dala ni watina ayira la ka fo ko kuma chama won te manu nyokon cha ko ngo ko alisa ko benya wana umma safati ko so o da to mi France ale masa sono l'Elysée ulu ko na ayira ka fo ko ni wati labanuna kon ni minaka uluga jamana kuntigi alega uluga jon laban sa wala sa ni kila yimse ka wuli chugomna ole sa mi Emmanuel Macron ale kon ya Allah inisa ko mi États-Unis jamana kuntigi ka fra Russie jamana kuntigi ka uluga se ka nyoye na ma wule ko sommet ko kon okotna me blentuguni na mbora alsa royam in ka fi mi coronavirus bana ko alsa ma bande ko se ka se lo ya ira do France temenena uga masa musomi nam fuko Reine Elisabeth II ko se ka se lo ya ko coronavirus bana ko abalila na mbora amna frafina Niger ka fi amada dona ka fo wulga jokon do kan kera Nigeria kelega chawfe ka surya Niger ale danjawla wulga jon seva sa kwa kera sawo ke demsen wolofla ko lu belajile bona onela ka demsen nani fana nyokona ko lu seboro jonge ko fa lu ga fola ko demsen la kan ko shiti tema santa ani fla boyonga ko wa ko kumbe klonga de la dukona de la ko abna fo mujugu kon nana biu ka ko to ni klonga na an kera ma ko emisro ko ko la ma bada tueni ave dugo ke yarabi ala Mohamed Samake yarabi ala gelia mimi ni asoro yusoro gelai ala ka furake ka foli ni tani ta ganya sibela ilema anga jamana ni jamana werewo basigi lafiya ala ko sabati anga jamana kono gela bi yororo amenyo fe dusku ne akil lan tasira bela yelela ala ka anga jamana kolosuma